gouvernement ɲɛma an b'i fo an bisimilali la bi i ka baarayɔrɔ la. An y'a ye k'a fɔ Mali jɛɲɔgɔn dɔw bɛ kɛlɛ bolo sira kan n'o ye Barikani ni Takuba ye. Olu y'u ka minɛnw cɛli daminɛ ka bɔ Mali la. Mun de kɛra an bɛ se ka a ɲɛdɔn a ko bɛ cogoya min na? I y'a dɔn ne ye France ɲɛmɔgɔw ani Afrique ɲɛmɔgɔw dama dama ne y'u ka kuma mɛn tile fila in na. France président a ye kumaw dɔ fɔ. N bɛna essayer ka gouvernement hakilina fɔ u la pour que an ka jamanadenw maliyɛnw u k'a faamu parce que olu ka média baw b'u bolo u bɛ kumaw fɔ u bɛ mɔgɔw hakili soɲɛ. N b'a fɛ ka maliyɛnw hakili sigi k'a fɔ ye diɲɛ bɛ yɔrɔ min na u bɛ taa u ko parce que gouvernement in b'a fɛ ka fanga confisquer k'u bɛ taga ko parce que Russiw nana k'olu bɛ taga ko parce que an t'u fɛ ko anw ye fitiriwalew de k'u ka sɔrɔdasiw sara yan ko o tuma an man ka ɲinɛ o kɔ ko n'olu tun ma na mun de tun bɛ kɛ Mali la. N b'a fɛ ko question bɛɛ jaabi kelen kelen. Question laban ye mun ye ko n'olu tun ma na n b'u jaabi n'olu tun ma bɔnɛ sigi Libi ka Libi ci nin tɛ sɔrɔ o. Olu de ye Libi ci olu de ko k'u bɛ Mali fara u ka ɲɛmɔgɔw déclaration officielle bɛ yen ne bɛ se k'u bɛɛ ta kelen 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 kelen. Aw nana tasuma dɔ yɔrɔ min na a tila ka n'a fɔ k'aw bɛ tasuma faga mɔgɔw ye tɛgɛrɛ f'aw ye aw bɛ n'a fɔ sisan ko n'aw tun mana jamana kun ma jeni hali n'u kun mana a yɛrɛ tun bɛ solution dɔ sɔrɔ o ye kelen. A filanan u bɛna don min na u ko Mali gouvernement de y'u wele de ye sɛbɛn bila mais n'an bɛ ɲɔgɔn bonya n'aw bɛ taa aw bɛ sigi an bɛ kuma a karisa ne b'a fɛ ka taa nin waati la a y'aw labɛn an bɛ taga. A filanan accord de défense de bɛ an ni olu cɛ an y'a signé de n'aw b'a fɛ ka bɔ o la aw b'a fɔ an ye mais ka wuli ta parce que fanga sigira aw tɛ fanga min fɛ mais o président kelen a kun y'a fɔ kalo dama dama ko gouvernement de transition fɔlɔ k'a sera ka baara min kɛ kalo 3 kɔnɔ k'o ka ca ni gouvernement kɔrɔlen k'o ye min kɛ san 7 kɔnɔ o gouvernement fana kun bɔra coup d'état la pour que ko k'a ka ɲi. Rectification min kɛra le 24 mai 2021 o de digir'u la a digir'u la mun na parce que kabini président Assimi Goïta sigira le 7 juin 2021 a ye sira ta min man di u ye parce que a ye hakili jagabɔ kɛ an bɛɛ maliyɛnw bɛɛ hakili jagabɔ kɛ. Gouvernement ɲɛma Francis Serval nana Mali la san 2013 ni bɛnkan dɔw de ye. Yala o bɛnkan ninnu waliyara wa? Français bɛna yan don min na u ko Mali président de lettre sɛbɛn ka c'u ma u ko k'u bɛna Serval kɔnɔ ka terrorisme kɛlɛ k'a ci k'a bɔ Mali la détruire le terrorisme ka Mali kɛ jamana kelen ka fara fɔlɔ bɔ a la. A sabanan Nations Unies bɛ résolution min ta k'u ɲɛsin Mali ma k'u appliquer 109 kɔfɛ terrorisme bɔra kɔrɔn fɛ k'an ka jamana 80% minɛ Mali ma kɛ jamana kelen hali bi. Nations Unies don o don u bɛ taa ni résolution u b'a voter Mali gouvernement kɔni a bɛ appliquer dɔrɔn u b'a voter u bɛ n'a d'a ma ni n se in na an ko k'an tɛ sɔn parce que yanni résolution ka voter f'u ka na an n'olu ka sigi k'a lajɛ a ka ɲi Mali ma a ma ɲi Mali ma. Assimi Goïta gouvernement de la transition ici de la rectification u ka problème bɛɛ de ye nin. Problème filanan ye mun ye an ye jateminɛ kɛ par exemple e ye banabaatɔ i fari yɔrɔ dɔ b'i dimi docteur nana banabaatɔ in tɔgɔ ye Mali docteur nana tɔgɔ ye Faransi ko a ye analyse kɛ
ko i bolo de b'i dimi a bɛ fura kɛ ko yanni dɔgɔkun 2 bana bɛ ban i bɛ dɔgɔkun 6 kɛ non seulement bana ma ban mais a y'i farikolo bɛɛ minɛ k'a sɔrɔ don o don dɔ bɛ fara furaw kan mais a laban n'i m'i yɛrɛ kɔlɔsi i bɛ sa donc a sera waati dɔ la i bɛ sigi k'a fɔ o tuma dɔgɔtɔrɔ ka ɲi wa ou bien analyse de man ɲi ou bien ordonnance de man ɲi ou bien furaw de man ɲi ou bien furaw tacogo de ba ɲi n'i y'o bɛɛ jate i nana conclusion la ko pour que nin bɛɛ ka dabila i bɛ se ka continuer i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ ɲini min b'i dɛmɛ. donc Mali taara dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ de ɲini sisan. a taara dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ ɲini c'est comme si ne bɛ o fɔ pour que maliyɛnw u b'a fɔ maliyɛn lambda u k'a faamu dɔgɔtɔrɔ fɔlɔ in non seulement bana bɛ k'i farikolo bɛɛ minɛ n'i ko k'i bɛ taa fura ta dɔ fɛ i n'a fɔ kɛlɛminɛnw yuruguyurugu bɛ k'a la par exemple i ko k'i bɛ hélicoptère 6 san ka taa kɛlɛ kɛ n'u ye hélicoptère 4 a wari bɛ tunu wari in tununa a bɛ yɔrɔ min na u b'a dɔn minnu y'o wari ta u b'a dɔn o tɛ fɔ ka taa hélicoptère kolon 2 san k'u san i n'a fɔ kuraw de don u ye baara kɛ kalo 2 u tiɲɛna wari taara fu avion ta kɛra nin cogo de la an ka soldats bɛ sa u b'u bila fosse commune de la parce que u tɛ se ka u ta ka taa u su dɔ sutura la an ko k'an bɛ avion sa ni soldats bɛ kɛlɛ la ka na ni appui ye u ye ni minnu sara an k'u su ta ka taa k'u sutura an y'o avion san u y'a bloqué ko a tɛ d'an ma k'a sɔrɔ an ye wari san Espagne fɛ an ye dɔ san Amérique fɛ u y'a bloqué k'a sɔrɔ an ye wari san mais a laban b'a kɛ min na an bɛ taa mɔgɔ minnu fɛ u tɛ se ka chantage kɛ min na hali lunette à visée nocturne n'i bɛ taa kɛlɛ la su fɛ lunette min b'i yamari ka se ka yɔrɔ ye i n'a fɔ tile hali u b'an bali ka san ko parce que embargo donc an bɛ taa minnu fɛ an teriw fɛ u tɛ se ka pression kɛ minnu kan o u bɛ ka Russie tɔgɔ fɔ an ni Russie dɔrɔn tɛ baara kɛ o u bɛ sara Russie ye o y'u ka problème ye an ni partenaires caman bɛ baara kɛ donc a kɛra nin cogo la à partir de la rectification président de la transition ministre de la défense tout le gouvernement ko an ni minnu ko bɛ baara kɛ kɔrɔlen MINUSMA Takuba Barkhane G5 Sahel EUTM ECAP armée malien a bɛ soldats 50,000 u bɛɛ la mɔgɔ bɛ ka sa don o don fura t'a la donc an ko k'an bɛ taa partenariat kɛ ni Russiw ye olu bɛ se k'u t'u ka baara la Russiw bɛ na an bɛ baara kɛ Faransiw ko k'olu tɛ sɔn maa si tɛ na an fana k'u ma ko Mali t'u ta ye Russiw bɛ na partenaire wɛrɛ bɛ na u bɛ yan comme u m'u tɔgɔ fɔ ne t'u tɔgɔ fɔ ni partenaire min bɛ Mali dɛmɛ u bɛ na o de la Russiw nana u nalen a ye hélicoptère 4 san u fɛ n bɛ taamasiyɛn yira u la o wari ani u ye hélicoptère 2 kolon san kɔrɔlen k'u di Mali ma o de ye kɛlɛ Russie ta ye kura de ka tila ka kɛlɛminɛnw caman d'a ma an y'a san u bolo o de la sisan n'aw y'a ye maa fagali à grande échelle dɔ bɔra a la pourtant soldats ye maa kelen soldats kelen de don parce que ɲɛmɔgɔ de yɛlɛmara président kura nana a b'a dɔn a bɔra min a bɛ taa yɔrɔ min na a kan ka taa yɔrɔ min na nin cogo la ale ni jɔn de bɛ taa a b'o dɔn o de ye n ka gouvernement in fanga o de man di u ye a kuma tɔ bɛɛ ye manamana kuma de ka Mali diaboliser ka Mali tɔgɔ tiɲɛ bɛɛ ka tigɛ an na. An kɔni y'a ye k'a fɔ lakana sira kan caman kɛra yala maliyɛnw bɛ se k'u da ka sunɔgɔ bi Barkhane ni Takuba talen kɔfɛ wa? U b'o fɔ ka mɔgɔw lasira Barkhane ni Takuba k'u to yan ne m'a fɔ ko don o don u bɛ taa village dɔw bɛɛ faga o ma dabila kabini président y'a ka responsabilité ta
a bɛ kalo 6 ɲɔgɔn bɔ sisan surtout depuis fagali laban min kɛra Bandiagara cercle la a ye min da terroriste kan a ye terroriste hakɛ min faga a y'u ka base min détruit ka kɛlɛminɛw minnu bolo kalo 3 kɔnɔ o ka ca ni min kɛra san 11 kɔnɔ courage min b'an ka armée la u ka farin sisan u nisɔndiyalen don u bɛ dɛmɛ commandement u bɛ commandement militaire félicité u b'u ni di Mali ma hali bi dɔ bɛ ka sa o mais u b'u ka baara de la donc bɛɛ b'a dɔn sisan ko lakana bɛ ka sigi ka na dɔɔni dɔɔni u bɛ k'an lasiran de hali n'u taara et puis hali n'u kun ma fɔ sisan don dɔ la u bɛ taga o an m'a ye Afganistan min kɛra u ye san 20 kɛ Afganistan guerre la u kun bɛ élection kɛ o pourtant don dɔ la wulila dɔrɔn k'u bɛ taa don o don u bɛ président falen o kɔrɔ ye élection bɛ taa ɲɛnabɔ tant que sécurité mana jamana la foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ o ye san 20 don dɔ la u taara dɔrɔn k'olu bɛ taa Afganistan yo u bɛ k'u accrocher avion na k'u ka jamana bila u b'a fɛ an ka to nin de la fo na waati sera don min na olu bɛ k'u minɛnw ta ka wuli ka taa an ma sɔn o de ma o de digir'u la u taara bɛɛ mélanger k'u calendrier des élections de ko u b'a fɛ ka to fanga la de a dɔnna ta a bɔra ta n'an ye élection kɛ sisan jɔn de bɛ taa ka campagne kɛ u bɛ président sigi yanni kalo 6 coup d'état yɛrɛ bɛ k'a la ou bien bana ka sɔrɔdasi bila ɲɔgɔn na comme le 24 mai rectification kɛlen n'a kun sera u sago sɔrɔdasi bɛ bila ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn faga o de ka di u bɛ na ka sɔrɔdasi Mali sɔrɔdasi tɔgɔ tiɲɛ yɔrɔ bɛɛ la Ala y'an kisi o de la donc a tɔ bɛɛ manamana ko maliyɛnw k'a dɔn propagande de don u ka mɔgɔ dama dama bɛ Mali fana la minnu b'a kuma ni relayer n'u ka radio aw ka n'u lamɛn n'u taara sisan maliyɛnw b'u yɛrɛ ta maliyɛnw b'u ka hɔrɔnya n'u danbe u b'a sigi u yɛrɛ ma an bɛ Ala dɔrɔn de bolo ani Mali peuple bolo président Assimi Goïta ko k'u bɛ sigi min ka ɲi France ma min ka ɲi Mali ma o de bɛ bila sariya kɔnɔ n'o tɛ kɔrɔlen a b'an ka constitution violer k'ale tɛ sɔn ma an ka problème bɛɛ dɔ ye bi n'a kun sɔnna ka min ka di Faransi ye k'a kɛ k'a fɔ ko Russe tɛ na maliyɛnw bɛ continuer ka faga u bɛ tɛgɛrɛ fɔ aw kun b'a ye hali n'u ko k'u bɛ san 10 kɛ transition la u kun tɛ kuma donc hakili suɲɛ kuma kana mɔgɔ si minɛ maliyɛn bɛɛ k'i hakili sigi an bɛ min dɔn bi a ko hakili sigi Mali gouvernement ye disposition bɛɛ ta ka peuple malien sécuriser hali u bɛ boli k'a fɔ ko ni Barkhane taara de ko minnu bɛ baara la k'u tɛna baara sɔrɔ mais k'a sɔrɔ Barkhane mana chômage kun tɛ Mali la o et puis mɔgɔ hakɛ min bɛ san k'a sɔrɔ u kun bɛ yan ani baara bɛ minnu bolo n'i y'u comparer minnu bɛ san ani minnu bɛ réfugié la u ka ca o bi kalo dama dama kɔnɔ réfugié mɔgɔ min y'u ka jamana bila 300 ni 50 kun bɛ Mali la don o don dɔ bɛ fara u kan mais kalo 3 filɛ nin ye u bɛ ka segin u ka jamana ka yɔrɔ la maa 50 de sigira dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 1 kɔnɔ maa 10,000 maa 15,000 maa 20,000 o de bɛ segin don o don donc situation bɛ ka améliorer mɔgɔw ka da u yɛrɛ la an k'an yɛrɛ ta an ka hɔrɔnya tant que an ma gɛlɛya sɔrɔ an se ka kɛ jamana min ka indépendance n'a hɔrɔnya n'a danbe ka sigi a ma an b'o baara de donc maliyɛn ko hakili sigi. aw ni CEDEAO cɛ bɛ cogo di bi yala aw bɛna sigi ka kuma ka bɛn ko la don n'a nataw la wa. CEDEAO an bɛna bɛn ne ye Côte d'Ivoire président lamɛn tile 2 in na a ko européen ko k'u tɛ n'u ka cacao san ko parce que cacao bɛ baara cogo min na k'o man ɲi a ko ma n'u t'u ka cacao san k'olu bɛ taa feere mɔgɔ wɛrɛ ma a y'o kelen de fɔ n'an ka jamana bɛ ka faga u tɛ se ka ɲɛnabɔ an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ min b'an ka dɛmɛ an ka jamanadenw kana faga o de n b'a fɔ ni idéw la n b'a fɔ n kɔrɔkɛ don a k'i miiri Mali situation la Ghana président ne y'a mɛn Faransi ko transition san 1 b'a bɔ k'o tuma an tɛ se k'a kɛ o san 1 ka bɔ pour que u tɛ n'o fɔ Mali ye Sénégal président n dɔgɔkɛ Macky Sall ale ye Union africaine président ye a ye kuma ɲuman dɔ fɔ n b'a fɔ o la ko olu b'a fɛ Mali crise in ka ban parce que gɛlɛya bɛ Sénégalaw kan k'ale yɛrɛ bɛna Mali hali a kan ka na Mali la k'a bɛna u mɔgɔw 3 pour que u bɛ t'o kuma fɔ Faransi
pourquoi u tɛ se avion u tɛ avion ta ka na président fɛ ou bien k'a fɔ ko président an b'an ka cidenw bila ka na a ye kuma ou bien e yɛrɛ ka na an bɛ kuma pourquoi don o don u bɛ taa faransi président de b'u jɔ comme a ka écoledenw ka kuma da u da u bɛ na fɔ afiriki ye an t'o de fɛ an t'o kɛ u t'o sɔrɔ mali ɲɛmɔgɔw fɛ an tɛ maa si ka écoledenw an ye maliyɛnw écoledenw de an tɛ mɔgɔ si ka jɔn ye an ni afirikaw bɛ kuma o de kama n ko CEDEAO a ye bisimila an bɛ bɛn o parce que mali ni CEDEAO an ye balimaw de sénégalais o burkinabé o ivoirien o an bɛɛ ye kelen gɛlɛya ye Côte d'Ivoire sɔrɔ don min na 2002 mali président de la république a ye instruction du gouvernement ko ivoirien o n'a nana mali la a ka école denw u ka don école la privé ni public a kana mɛn ko Côte d'Ivoire denw k'u ma se ka don école la parce que crise b'u ka jamana la o de ye mali taabolo o de kama n b'a fɛ k'an ka an balimaw fo guinéen k'u fo ka guinéen gouvernement n'a peuple k'u fo ka Mauritanie peuple n'a gouvernement k'u fo ka Algérie peuple n'a gouvernement k'u fo ka Afrique jamanaw bɛɛ minnu bɛ ka Mali soutenir k'u fo hali CEDEAO kɔnɔ an b'a dɔn président caman bɛ yen juguya t'u kɔnɔ Mali fɛ o an b'olu fana fo peut-être u kɛ kuma par solidarité o de kama an b'a f'u ye an da an ka dayɛlɛlen don a ye na an ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ n'an sigira ka kuma n'aw ye ko dɔ faamu gɛlɛya min b'an kan n'aw y'a faamu an ka hami n'a y'a fɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu a ma se aw ka bagabaga aw ka embargo ta parce que a kun fɔr'u ye n'aw ye embargo ta fanga in bɛ bin dɔgɔkun kelen kɔnɔ parce que an t'a fɛ mais i b'a fɔ ko balaba n'a ye min don baladen da a b'o de fɔ donc baladenw taara fɔ parce que a kun y'a f'u ye n'aw ye embargo ta fanga in bɛ bin comme u y'a ye fanga in bɛ bin sisan u ka sigi ka na n ka na kuma. Takuba ye dugu caman kɛlɛkɛcɛw de faralen ɲɔgɔn kan. Mun de bɛnbaliya donna Takuba ni Mali cɛ? Takuba fana ni a kɛra nin cogo de la. Takuba filɛ nin min fɔra Takuba bɛ sigi don min na sariya de don président de lettre sɛbɛn k'a b'u invité u ka na Takuba la. Takuba yɛrɛ aw b'a dɔn u ye président bagabaga k'u wele apo ka taa signer k'olu sɔnna. Sɛbɛn dɔ bɛ yen ko ni président ni jamana min ka sɔrɔdasiw bɛ na ni Mali y'a invité après a ka sɔrɔdasiw bɛ na baara kɛ cogo min na f'u ni Mali ka bɛn kan k'a signer o kɔfɛ de a bɛ na. C'est comme si ka tamasiyɛn d'aw ma sisan n'i b'a fɛ ka taa Faransi n'i ka invitation sɔrɔ parce que i tɛ se ka taa n'u ma invité mais invitation t'a bɔ f'i ka visa sɔrɔ de donc jamana minnu bɛna baara kɛ yan hali ni u invitera pour que u ka na fo visa de kɛ d'u ma Faransi taara fɔ jamana dɔw ye a ye na a kana visa ɲini ne bɛ taa n'aw ye jamanaw dɔw ko k'olu tɛ taa k'olu kɔni b'i sigi fo Mali ka visa di ma an fana ko k'an tɛ sɔn dɛ parce que n'a daminɛ ni jamana kelen jamana fila jamana naani après jamana caman bɛ nin sɔrɔ Mali la k'a sɔrɔ sariya t'a la hakilina min b'u la an t'a dɔn u ye min kɛ Libi président man di u ye u wulila ka taa président ka taa jamana tiɲɛ a bolo donc an fana ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛna baara kɛ n'an ye an bɛ sigi an b'a sɛbɛn an bɛ bɛn a kan n'o tɛ kuma wɛrɛ tɛ u y'a wuli k'an tɔgɔ tiɲɛ ko a y'u gɛn an ma mɔgɔ si gɛn an ko dɔrɔn a ye sariya bato maintenant n'u ko k'u bɛ taa u m'a fɔ ko ni Russie nana k'olu bɛ taa Russie nana u ma taa u m'a fɔ k'u tɛ fanga in fɛ ko Russie nana ka fanga in protéger de ka wari ta de ka nin kɛ ka nin kɛ Russie nana u ma taa sisan u b'a fɔ ko k'olu se ka to yan ko parce que transition tɛ ka ban o y'u ka problème ye o sɔrɔdasi minnu ye fanga ta jamanaw bɛɛ la nin san fila in kɔnɔ a bɛɛ ye constitution suspendu Mali dɔrɔn de la sɔrɔdasi minnu ye jamanadenw kɛlɛ dafa olu de y'a fɔ u m'a fɔ k'u ye coup d'état kɛ dɛ u ko k'u ye maliyɛnw kɛlɛ de dafa u ma constitution suspendu Mali dɔrɔn de la o kɛra olu ni maliyɛnw sigira ka charte sɛbɛn k'a dafa pour que mankan tɛ to ninnu la
a bɛ kɛ Mali dɔrɔn de la. Mali kɔnɔ fangankɔrɔ mɔgɔ a si ma minɛ ka don kaso la comme ça, a si ma bagabaga, a si ma menacé. Pourtant jamana dɔw la a kɛra tan o, mais don o don u bɛ ka Mali tɔgɔ tiɲɛ dɔrɔn, ka Mali tɔgɔ tiɲɛ, ka fitinɛ wuli jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ, ka mankan wuli jamana la, an tɛ sɔn o de ma. Donc maliyɛnw k'a dɔn u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, hali minnu transition kun bɛ fɔ ɲɔgɔn ko la, a ye nin dabila, a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan. An m'a ye an k'u ka ambassadeur gɛn, u ka classe politique bɛɛ wulila k'u soutenir. Ambassadeur in talen, dɔw yɛrɛ ko pourquoi u tɛ Mali ambassadeur fana gɛn. Olu yɛrɛ kun t'a dɔn ko Mali ambassadeur tɛ Faransi, a bɛ san 2 bɔ. Ambassadeur tɛ mun na? Parce que sénateur i n'a fɔ ka député baw, u de ye G5 ambassadeur wele ka ɲininkali k'u fɛ. O tuma aw hakilina ye mun ye G5 ko ye la, baara bɛ ka kɛ cogo di? Mali ambassadeur Kuma ani Barkhane, Mali ambassadeur Kuma, Barkhane bɛ baara ɲuman la, mais ne bɛ fɛn dɔ f'aw ye. Jɛkulu dɔ bɛ aw ka armée la, u b'a fɔ ma ko la légion étrangère. En réalité o ye tɔgɔ ɲuman de, n'o tɛ mercenaires de don. Parce que u b'u sara, Français tɛ, u b'u sara pour k'u ka kɛlɛ kɛ Faransi. N'olu ka baara banna, u bɛ wari sara u bɛ taga. Dɔw yɛrɛ kun bɛ Mali la, maliyɛnw b'a dɔn. U ko n'u k'u contrat banna k'u bɛ se ka to Mali la ka baara kɛ dans les sociétés de sécurité. Donc ambassadeur Kuma, ninnu cɛla mɔgɔw dɔ bɛ yen, u ka comportement man di, u bɛ ka l'armée tɔgɔ tiɲɛ. Parce que ambassadeur y'o f'u ye, u ko pourquoi o bɛ bɔ farafin ambassadeur da, fo a ka gɛn ka bɔ o dɔn bɛ yen, ka président wele k'a bagabaga, f'a siranna ka ministre bila ka taa yafa ɲini. Ko ambassadeur bila o avion kelen la ka segin ka na, kabini o kɛra an ma ambassadeur sɔrɔ Faransi. Ambassadeur tɛ o. An ye tɔgɔ d'u ma, a bɛ kalo 8 bɔ, u ma sɔn. Donc olu ka an ka ambassadeur yɛrɛ t'olu fɛ o, mais an ma mankan k'a la. Mais ko ambassadeur min kun bɛ yen, a kun bɛ baara min na ka maliyɛnw fara fara, ne yɛrɛ y'a fɔ ministre des affaires étrangères, a wele i ka bureau la ka kankari da ye mois d'octobre la, k'u ka farafari baara u k'a dabila Mali kɔnɔ. An tɛmɛn'o kan. Mais n'a ɲɛmɔgɔ wulila ko maliyɛnw ka n ka président tɔgɔ tiɲɛ, ka kuma jugu f'a ye, o tuma teriya bɛ yɔrɔ jumɛn? An ko ni min t'an ka président bonya, ale k'a représentant, parce que ambassadeur bɛ président de représenter, a ka taa u ka jamana la, surtout que an ka ambassadeur t'u fɛ, an ka sigi n'u hakili sigira don min na, n'u dusu sumayara, an bɛna fara ɲɔgɔn kan. Kumakuncɛ kuma la sisan, monsieur le premier ministre, welekan jumɛn b'i bolo ka lase fasodenw ma? Ka fasodenw k'a f'u ye ko k'u hakili sigi. Ala barika la minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la bi, officiaux minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la, gouvernement minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la bi, c'est des patriotes. Hami wɛrɛ t'u la ka Mali danbe n'a hɔrɔnya ka segin a ma. U ye CEDEAO ko kuma min fɔ, ka fɛnw mélanger, comme tubabu b'a ko les choux et les carottes, ka mɔgɔw hakili ɲagami, o kana lasira. Sisan welewelekan min bɛ n fɛ ka fɔ maliyɛnw ye, aw k'a dɔn minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la bi, hami wɛrɛ t'u la ka Mali jɔ. A filanan maliyɛnw ka da u yɛrɛ la. An ka soldasiw k'a sɔrɔ Faransi mana, u kun bɛ kɛlɛ dɔn, u nana fɔ n ye k'olu nana an dɛmɛ, k'olu ka soldasiw sara, k'an ye fitiriwalew de. O la nin mana fɔ yan 2013 k'olu bɛna juru de sara, ko parce que maliyɛnw dɔ sara k'u ka jamana libéré en 1945. Pourtant an bɛ Damien Boite tɔgɔ dɔn, an y'a tɔgɔ di an ka denmisɛnninw ma. Mais Faransi ni classe politique a si tɛ yen min bɛ Mali soldats min sara Faransi k'a kelen k'a tɔgɔ dɔn. U kana ɲin'o kɔ dɛ. A filanan Amérique kuma Faransi libéré. Pourtant waati dɔ sera France ko Amérique ma, a ye ka minɛnw ta ka ca, ta ka cɛ, an t'a fɛ an ka to an ka jamana la. Amérique mun neni o? Et pourquoi olu b'an neni? U bɛ tila k'a fɔ k'olu bɛ taa, k'an baga, maintenant y'a fɔ a ye taa. U ko non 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 k'olu tɛ taa, k'olu bɛ to yan ka waati dɔ kɔnɔ. Mais pourquoi o ma sigi n'a ye k'o fɔ? Accord de défense b'an bolo,
ayo accord an ko ma ko comme aw b'a violer dongo do sisan an bɛ sigi ka yɛlɛma dɔ a la an y'a sɛbɛn k'a d'aw ma a bɛ taa bila tiroir kɔnɔ a bɛ commencer ka campagne kɛ pour que fanga in ka dafiri ne bɛ min fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan alimamiw chrétiens pasteurs bɛɛ ka dugawu kɛ gouvernement ye maakɔrɔbaw musow denmisɛnninw bɛɛ ka dugawu kɛ maliyɛnw bɛɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ n'a ye dugawu kɛ an mago bɛ min na bi o ye dugawu ani soutien a ye min kɛ 14 janvier 2022 ni gouvernement ko tuguni k'aw ka bɔ ka tɛmɛ nin kan wala u b'a ye donc min b'a fɔ k'olu ka sɔrɔdasiw tɛ taa ko ils vont en bon ordre jɔn de y'a fɔ k'an b'a fɛ k'u ka taa en désordre an y'a fɔ k'olu avec en collaboration avec l'armée malienne o kɔrɔ ye a bɛ taa en ordre olu de tun b'a fɛ k'a kɛ désordre ye n'ale yɛrɛ nana k'a fɔ sisan k'u bɛ taa en bon ordre an tun b'o de ɲini donc problème t'an fɛ o a hakili sigi ala b'an dɛmɛ mali filɛ nin ye mali ye barika jamana de n bɛ tila ni kuma dɔ ye n bɛ f'a fɔ don o don n bɛ segin a kɔ a y'a fɔ maliyɛnw bɛɛ k'a mɛn transition in ale de nana ye ka mali sauver fanga in ale de nana ye ka mali sauver ayiwa maa o maa jamana o jamana jamana ɲɛmɔgɔ o jamana n'a ye complot kɛ k'a bɛ mali tiɲɛ k'a bɛ transition in dafiri ala tɛ sira d'a ma n'a y'i entêté a la ala b'a malo ala ni duwawu ni maliyɛnw ka soutien transition bɛ taa ɲɛ an b'a fɛ mali transition in bɛ ban don min na mali min filɛ nin ye a dalen don sisan u y'a lamalo u y'a dɔgɔya hali basaw bɛ tulonkɛ mali la bi o mali transition bɛ ban don min na a ka wuli k'i sigi ka wuli k'i jɔ a sen fila kan ka taama ka boli n'an sera k'o kɛ avec le soutien de tous les Maliens o kɔrɔ ye transition yɛrɛ sira Assimi Goïta président de la transition conseil national de transition n'a ka président hami wɛrɛ t'an na ni nin tɛ yen a k'o faamu a ko hakili sigi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn maa si tɛ s'an na hakɛto b'ale a sali ala Muhamadu ala k'an dɛmɛ merci monsieur le premier ministre an b'i fo